Nations Unies Conseil de sécurité olu ye MINUSMA maaw ka mandat o lakurapayara ni san kelen an ka jamana kɔnɔna la. Lajɛ dɔ kɛra bi sɔgɔmada in na Chambre de commerce et d'industrie du Mali la yasa ka se ka maaw yɛrɛ kɔni kunnafoniya ani k'u ladɔnniya impôt yɛrɛ tagabolo la. A yirala k'a fɔ ko Espagne jamana bɛ ka gazu yɛrɛ kɔni doni ka taa n'a ye Maroc jamana kɔnɔna la. Olu de ye bi kunnafoniw na bakurubaw ye. Tɛnɛ ta bamanankan kunnafoni kanubagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o salamu alaikum ni a ka kunnafoni wagati selen ka bɛ bi alamisa donya ma Zulu Ija tile fɔlɔ Ijira 1443. An ka camancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita degere dɔ senfɛ min kɛra arabadon ale yɛrɛ kɔni ye jɛkulu sigi sen kan minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛna an ka constitution ka se ka o baaraw ka yɛlɛma don olu la ni o ye commission de rédaction de la nouvelle constitution du Mali maa kofɔlen min bɛ o ɲɛmɔgɔya la o de ye Fuseni Samake ale yɛrɛ kun ye secrétaire général ye gouvernement dɔ yɛrɛ kɔnɔna la. Ni jɛkulu kofɔlen min filɛ nin ye a maa kɔni bɛ taa jɔ maa 25 bɔɲɔgɔn la olu la fɛn min ye u ka ɲɛmɔgɔ ni o ye président ye o b'o la fo ka taa se rapporteur 2 ale ni expert ni o ye kodɔnnangana dɔw ye o maa 22 bɔɲɔgɔn ye ni maa kofɔlen minnu filɛ u bɛna baara kɛ camancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita ale ka yamaruyaw kɔnɔna la yasa yɛlɛma bɛ se ka don an ka jamana ale constitution na. I n'a fɔ n y'aw ladɔnniya bakurubaw la cogoya min na Nations Unies au Conseil de sécurité olu yɛrɛ kɔni ye MINUSMA maaw ka mandat la kurakuraya ni san kelen ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la kalafili ninnu senfɛ a yirala k'a fɔ ko maa 13 bɔɲɔgɔn olu yɛrɛ de kɔni sɔnna nin ma. Diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba n'an b'a wele ko Nations Unies ni maa caman b'a dɔn ONU la olu ye sigi dɔ kɛ sigi min yɛrɛ kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ u ka kɛlɛburufara min bɛ Mali dugukolo sanfɛ kɛlɛban na ko olu ka mandat dɔ bɛna fara a janya kan ni san kelen ye n'i ye o kɔɲɔw ta k'u lajɛ Mali yɛrɛ lasigiden min bɛ diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba Nations Unies kɔnɔna la ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaaw ani maliden bɛɛ lajɛlen ye mɛnni kɛ ka sanga ni MINUSMA san kelen faralen kɔ u ka baaraw kan o kumakan ɲɛfɔra Isa Kɔnfuru fɛ. Isa Kɔnfuru ka kɔrɔfɔ la u ko nka Mali y'a yira k'a fɔ ale kɔni nimisi ma wasa ka sanga ni hakilina ni laɲini dɔ ye minnu taara diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba fɛ min bɛ tali kɛ Mali ka lahalaya kunkanko la. A ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali ka wulikajɔ ni cɛsiri fanga ka bon kosɛbɛ lakanako ani hakilisigi ni basigi la kabini san 2013 MINUSMA kɛlɛbolofara selen kɔ Mali la Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u ka baaraw ka se ka kɛ hakili ɲumanya kɔnɔna la nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ko yamaruya kɔni tɛna di MINUSMA ma a ka wuli ka baara kɛ Mali dugukolo sanfɛ k'a sɔrɔ a ma jɛ ɲini Mali jamana ɲɛmaaw fɛ lakanako baaraw ka se sɛgɛsɛgɛli u n'a ɲɔgɔnna caman ni o bɛ kɛ cogoyaw fɛn fɛn la olu b'a ɲini MINUSMA maaw fɛ u ka yamaruya ɲini Mali jamana ɲɛmaaw fɛ walasa o baaraw ka se ka bila sen kan hali min bɛ tali kɛ adamadenya hakɛ burujali baaraw la ale ni lakanako nasira o fɛn fɛn bɛ yen ni MINUSMA maaw ma ɲɛ k'u b'a kɛ o bɛ sara Mali jamana ɲɛmaaw de la wa Mali jamana ɲɛmaaw olu ka yamaruya de kɔnɔna na a baaraw bɛ kɛ MINUSMA kɔni ka laɲini min n'a ka baara bɛ kɛ min ye o de ye ka tugu Mali jamana ɲɛmaaw kɔ ka se ka baaraw lakɔlɔsi. Isa Kɔnfuru ye min fara nin hakilina ninnu kan u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi MINUSMA ka hakɛ ani dɔ faralen min filɛ nin ye u ka mandat kan u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na jamana kɔnɔ n'o ye Mali jamana ye a bɛ kɛ Mali jamana ɲɛmaaw ani Mali jamanadenw de ye wa Mali jamana ɲɛmaaw bɛ laɲini ni sariya fɛn fɛn ta MINUSMA kɔni kan ka to u kɔ ka se ka o baaraw lasɛgɛsɛgɛ ale ni ka se ka o baaraw k'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ nin hakilina ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ a bɛ kɛ sababu ye an b'a jigiya k'a fɔ MINUSMA kɔni a na to Mali jamana kɔnɔna na nka laɲini t'a bolo a ka foyi kɛ ni min ma bɔ Mali jamana ɲɛmaaw ka sariya kɔnɔ. Impôt direction ba ale ni Chambre de commerce et d'industrie du Mali olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye lajɛ dɔ sigi sen kan bi sɔgɔmada in na ka bɛn ni juin kalo tile 30 san 2022 ye lajɛ in kunba kun tɛ dɔwɛrɛ ye yasa ka se ka maaw kunnafoniya ani ka se ka u ladɔnniya impôt ale kibaruyaw la ni o de ye
ka impôt a sarali yɛrɛ kɔni nɔgɔya jamana kɔnɔdenw ma u kana na gɛlɛya foyi yɛrɛ kɔni sɔrɔ a kɔnɔna la lajɛ in yɛrɛ sigira sen ka chambre de commerce ale yɛrɛ kɔnɔna la a ɲɛmɔgɔya kun bɛ u ka segal le bolo Ali Kulibali ale ni Layi Mamadu Tarawele kun bɛ télé in ta tɔgɔ la. Yasa fɛn ye fasodenw bɛ se ka lafiya fɛn ye l'impôt sara la juruba min bɛ n'u bɛ t'u jɔ sow dala u na se ka dabila cogoya min na maaw bɛ sɛgɛn juguba minnu kɛ olu bɛɛ na se ka dabila cogoya min de la o de la fɛn ye cakɛ yɔrɔ min bɛ sa ni o ɲɛsin bɛ l'impôt minɛli kɔni ma n'u b'a wele ko direction générale des impôts ani n'u bɛ ka hakili jagabɔ kɛ l'impôt ko la baara jumɛn de kan ka sigi sen kan yasa fasodenw na se ka lafiya cogoya min de la a jirala k'a fɔ kabini janvier kalo kɔnɔ san 2019 o kun ye baara se dɔ bila sen kan ni u b'a wele ko impôt o baara se n'a kɛ sababu ye o yɛrɛ ka fɔ cogo la yasa ka se ka fasodenw kɔni lafiya l'impôt sarako la ani ka taa se fɛn bi l'impôt saraliw kɔfɔ u na se ka fɛn ye o bɛɛ lajɛlen kɔni nɔgɔya fasodenw ye cogoya min de la o de hokumu kɔnɔ impôt mun yɛrɛ de don a ka baara ye jumɛn ye. Bon impôt ye baarabolo kura de ye ni impôt mɔgɔw y'a bila sen kan yalasa jagokɛlaw mɔgɔbatigiw o ka se k'u ka impôt ko ɲɛnabɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni déplacement ni fɛn ye ka se impôt service la donc u bɛ se k'o kɛ cogoya min na u ye k'u to u sigiyɔrɔ la ka se k'u ka déclaration kɛ k'u ka impôt sara bon k'u ka impôt situation cogoya bɛɛ ɲini k'a ɲɛdɔn internet fɛ bon ani même téléphone fɛ donc o kɔni ye baarabolo kura min don a lawulila yalasa ka nɔgɔyaba kɛ impôt baarakɛla mɔgɔ commerçant ni fɛnw ye mais pour que u ka baara ni fɛn kɔnɔ cogoya la yalasa degun minnu n'u b'a sɔrɔ k'a fɔ ka wuli u ka baara to yen ka wuli ka taa impôt la ka t'i jɔ ran na ka u ka déclaration kɛ ou bien ka t'i jɔ ran na k'u ka impôt sara pour que k'o dabila donc impôt sara kana kɛ i n'a fɔ ka degun se mɔgɔ ma i bɛ ka impôt sara mais a bɛ ka degun s'i ma bon ka impôt sara kɛ i n'a fɔ ka kɛ a tɛ degun se i ma quoi. Jago magobatigi minnu bɛ yen ni olu ye o sen don ni baara in na ka taa sigi ka ko in kɔni jateminɛ fɛn ye impôt baarakɛlaw olu ka soba kɔni fɛ ani fɔ ka taa se chambre de commerce olu ka yamaruya kɔnɔna na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don fɛn ye baara dɔw bɛ yen u kan ka olu kɔni bila sen kan hali sisan yasa fɛn ye l'impôt sara cogo kura min bɛna daminɛ bɔlɔlɔw sanfɛ a na se ka bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye a kɔnɔ cogoya min de la o de hokumu kɔnɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ ko baara min kɔni filɛ nin ye a baara ko wasa de sɔrɔ bɛ a la kosɛbɛ. Bon an ye min kɔni ye min ye c'est que a b'an wasa parce que a b'a jateminɛ an y'a ye k'a fɔ a système améliorera baara ko bolo kuraw donn'a la hakilina kuraw donn'a la o min b'a to jagokɛlaw ni mɔgɔ ka baara ye privé n'i bɛ impôt sara min bɛ baara nɔgɔya bɛɛ bolo min b'a to bɛɛ bɛ se k'i ka baara in kɛ ka sɔrɔ i ma bɔ i ka bureau da fɛ ka sɔrɔ i m'i déplacer et puis a ka teli donc système in diyara an ye kosɛbɛ an y'a laɲini min yana dɔrɔn ko baara fɛn dɔw b'a jɛ u k'olu fara kan n'o ye notamment an b'a fɔ min ma ko échange de courrier électronique u bɛ lettre mun caman n'an b'u jaabi o fana ka kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ. Nin baara ɲana kojugu parce que n'i ko k'i ni diɲɛ bɛɛ kelen bɛ kuluba kelen ye cogo min pour i ka se ka baara kɛ ni diɲɛ tɔ ye f'i ka taa nin sira fɛ n'o ye aw yɛrɛ b'a fɔ cogo min bɔlɔlɔ sira ninnu ye a diyara an ye a bɛnna ma an bɛ fɛ san minnu bɛ secteur informel la u bɛ min fɔ u kana n'u fana y'a kɔnɔ a ka dɔn min bɛ min di informel bi fɔ u bɛ fɛn dɔ de sara a fana ka ressorti pour que jamana k'u fana place dɔn o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Nka ka kɛ ni fɛn ye jago magobatigiw olu ye laɲini minnu kɔni kɛ fɛn ye DGI n'u ye impôt soba olu ka ɲɛma ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko laɲini minnu bɛ o la ani u ka hakilila ye min ye fo ka taa se u ka jɔrɔna ko a jirala k'a fɔ ko olu ye o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ ka ban fɛlɛ bɛ ka kɛ yasa u na se ka na wasa sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen la don nataw la. U ye laɲini fɛn fɛn kɛ a bɛ laɲini sabatilenw de ye parce que o laɲiniw ye anw yɛrɛ fana haminanko de ye an bɛ donni minɛ ko bi an bɛ ka baara kɛ o laɲiniw kan ni ala sɔnna ma a laɲini ninnu bɛ taa bɔ sira jɛlen kan. Direction générale des impôts ale ka wulikajɔ kɔnɔna na yasa fɛn ye fasodenw na se ka nɔgɔya kɔni sɔrɔ u ka l'impôt sarako la ka sɔrɔ u ma sɛgɛn kɔni sɔrɔ cogoya min de la o de hokumu kɔnɔna na fɛn ye Mali yɛrɛ kɔnɔ waati ka taa fɛn ye waati fɛn kɔnɔna na i ka se ka wuli k'i ka l'impôt sara nɔgɔya la o de la fɛn ye l'impôt sɔrɔlaw ka soba n'u ye direction générale des impôts kɔni ye olu ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka nin cakɛyɔrɔ in impôt k'a bila sen kan ani fɛn ye k'a ɲini mɔgɔ fɛ u kɔni se don cogoya sɛbɛn min bi kɛ
bololo sira dɔ fɛ n'u b'a wele ko téléservice ka kɛɲɛ ni u ka sariya kura dɔ ye sariya kura min na a tomu ye tomi 28 na ka kɛɲɛ ni o bi laɲinini min kɛ l'impôt sirako kɔni kan. O y'a jira fana k'a fɔ min bi wele ko téléservice ko a kumaw ko o tɔgɔ sɛbɛn a kan ko o tɔgɔ sɛbɛn ko o yɛrɛ bɛna kɛ jakoya kɔni de ye. Kɛn yɛrɛ ye ale yɛrɛ kɔni jateminɛlen don waleyaw fɛ mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka baaraw yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ani ka se ka baarabaliya ale ni fantanya ka o kɔni kɛlɛ bibi na a bɛ wagati bɔ sisan nɔ an b'a ye k'a fɔ ko musolakaw an ka jamana kɔnɔna la olu caman bɛ ka u sen don kɛn yɛrɛ ye baaraw yɛrɛ kɔnɔna la yaasa ka se ka mɔgɔw ko olu yɛrɛ kalan ye kɛn yɛrɛ ye baaraw la u bɛ se ka u yɛrɛ ta cogoya min na o kadara kelen ni kɔnɔna la an kɔni sera muso dɔkɛla dɔ yɛrɛ kɔni ma ni ale yɛrɛ kɔni bɛ mɔgɔw u former baara yɛrɛ degew ale ni baara tagabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na a bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ye kɛn yɛrɛ ye ale baara cogoyaw yɛrɛ kɔni kan min bɛ taliki min bɛ kɛ nafa ye musolakaw a ka ja an ka jamana yɛrɛ ma Aissata Mayiga ale ni Layi Mamadu Tarawele olu le ni ɲinini kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sababu kɛ baarako gɛlɛya yɛrɛ kɔni ni wagati na maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛn yɛrɛ ye kɛ anw ka jamana kɔnɔna la wa fɛn min musow ye olu yɛrɛ kɔni caman bɛ ka kɛn yɛrɛ ye kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bololabaaraw yɛrɛ kɔni kalanni kɔnɔna la barisa nafa caman kɔni bɛ o la bololabaara filɛ nin ye nafa caman b'a la parce que hali ka da yɛrɛ i bɛ so kɔnɔna la i bɛ ka baaraw kɛ i bɛ se k'i cɛ dɛmɛ i bɛ i denw ka dépense caman bɛ yen nɔ i b'a ta wa i tɛ siri mɔgɔ la fɛnɛ ni wa dɔ a nafa yɛrɛ fɛnɛ ye mun ye ni tilara kalan na ni ma baara yɛrɛ sɔrɔ ni sera ka bololabaara kalan kɛrɛfɛ ne hakilila kɔni o bɛ se ka caman bɔ chômage la parce que ni ma se ka bureau kɔnɔna baara sɔrɔ ni bɛ bololabaara kɔnɔna kɔni o bɛ caman bɔ a la en même temps i tɛ sigi i b'i ka dépense ta i bɛ se k'i yɛrɛ ta en même temps a bɛ kɛ cogoya min na i bɛ kɛ autonome ye i tɛ siri mɔgɔ la quoi voilà kɔnɔna na nafa kɔni tɛ se ka fɔ ka ban bon gɛlɛya in je peux dire a dɔnna le kɛra ne ma gɛlɛya parce que yanni mɔgɔw k'a lakodɔn je peux dire o wagati le ma nɔgɔya ma dɔɔni parce que yanni n ka formation fɔlɔ kɔni kɛ sɛgɛw ye n sen jeni a ye n bolo jeni bon ne yɛrɛ kun ma dala n ko n bɛna se ka formation kɛ kuma tɛ ka mɔgɔw kalan fo kana se muso caman yɛrɛ formeli ma mais alhamdulilayi mɔgɔw commencera ka n ka baara lakodɔn dɔɔni parce que mɔgɔw b'a fɔ cogoya min na baara ɲuman de b'a yɛrɛ feere donc o kɔnɔna la mɔgɔ nana dɔɔni fo kana se bi ma muso kalannenw fo ka taa se muso kalanbaliw yɛrɛ kɔni ma a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka i dogo don bololabaara in na ka da a nafa yɛrɛ kɔni kan bon mun bɛ ka muso don a la parce que o bɛ ka faamuya ko sisan bololabaara in de bɛ laban parce que ni yɛrɛ jateminɛ an ka yɔrɔ in na a bɛɛ ye muso soit n y'a ye mun kalanna a ka diplôme b'a bolo so a ma baara sɔrɔ ma dɔw caman yɛrɛ gbadon musow ye ou bien a caman yɛrɛ bɛ yan nɔ c'est à dire u mɛnna so u ma kalan kɛ wa métier t'u la ni rien donc an ka musow caman o ye yen nɔ dɔw bɛ ka faamu sisan bololabaara in nafa b'a la parce que hali ka dɔw ma hali k'u to so kɔnɔna la u bɛ se ka caman k'u yɛrɛ ye u bɛ se k'u yɛrɛ ta bololabaara kalanni o de kɔni b'a to muso bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ ni ka tila ka dɛmɛ don maa wɛrɛw kɔni fana ma nafaba de bɛ muso ka bololabaara la parce que a b'i dɛmɛ ko caman na n'i y'a mɛn karisa ye i jigi da karisa kan a bɔra n jigi kɔrɔ baara tɛ bɔ mɔgɔ si jigi kɔrɔ fo n'i yɛrɛ ma courage ta sinon n'i ye courage ta ka baara kɛ k'a kanu b'i la i bɛ nafa sɔrɔ a la musow ka bololabaara nafa tɛ se ka fɔ ka ban dɛ nafa caman de b'a la parce que k'a da kan i yɛrɛ mana se bololabaara la i yɛrɛ fɔlɔ y'a nafa bɔbaga ye fɔlɔ après a bɛ sɔrɔ ka se i ka denbaya ma a bɛ se i cɛ ma a bɛ se mɔgɔ wɛrɛw ma donc ne kɔni bɛ min fɔ an balima musolakaw ye an bɛɛ ka bololabaara degi nafa b'o de la nafa tɛ sokɔnɔsigi la bi muso yɛrɛ dɔnkɛ de ka ɲi muso bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ i ma nin ya ne de ye nin dilan ka nin bila i ma yan ninnu cɛ ɲumanni ninnu aw bɛɛ ka wuli aw dege baara ɲuman na muso kɛn yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bololabaara kɔnɔna la a nafa bɛ se muso yɛrɛ ma fo ka taa se jamana ɲɛtaga sabatili la o de kɔni na a laɲininen don fɛn min ye kɛn yɛrɛ ye bololabaara kɔnɔna la o ka don ba la anw ka jamana kɔnɔ an ka caman bɛ bɔ ka taa tunga la k'u bɛ taa wari ɲini ou bien actuellement il y a sisan jeune diplômé sans emploi baden bɛ an bɛɛ sigilen bɛ ni yiriw kɔrɔla la temi ni fɛnw na donc ni an ye bololabaara don ba la
n'a commencé ka bɔ n'a sera ka mɔgɔw kalan bololabaara i b'a ye caman bɛ b'o la mun bɛ bɔ k'u bɛ taa wari ɲini walima mun b'u sigi ko baara tɛ donc jamana kɔni kɔnɔna la nafa belebele parce que déjà ni a y'a kɛ a wari tɛ labɔ a wari bɛ to an yɛrɛ de bolo yan wa mɔgɔ wɛrɛ bɛ anw ye fɛnɛ ni ka ɲɛbɔ anw fɛ ka na ni formation fɛnɛ kɛ anw fɛnɛ fɛ yan donc moi je pense nafa belebele b'an bolo jamana kɔnɔna la donc a b'a to anw min ye citoyen ye an bɛ se k'an yɛrɛ ta wa camanba bɛ bɔ état yɛrɛ ka charge la wa don o don ko baara tɛ concours n'a ɲɔgɔnna ninnu a ma nɔgɔ donc ɲɛ bololabaara bila i b'a ye bɛɛ b'i niyɔrɔ sɔrɔ o kɔfɛ farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw an ka jɛ k'an ɲɛmada olu fɛ. Centrafrique jamana kunnafoniw na diɲɛ selege naani ONU olu ka fintigilakaw ni a bɛ fɔ olu ma ko casque bleu walima MINUSCA Rwanda ale ni Zambie o jamana yɛrɛ kɔnɔna la a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni wulikajɔ dɔw kɔni kɛ k'a ɲɛsin bɛnbaliwale kɛbaa jɛkulu dɔw ma yaasa ka se ka u yɛrɛ kɛlɛ ani ka tila k'u mabɔ nin dugu kofɔlen ninnu yɛrɛ la ninnu kɛra kunnafoni min dira ONU yɛrɛ jɛkuluba fɛ arabadon. MINUSCA yɛrɛ maa ɲɛmaa dɔ ale y'a yira k'a fɔ ko bɛnbaliwale kɛbaa maa fila bɔɲɔgɔn ko olu yɛrɛ kɔni fatura wa ko karidon u ka wulikajɔw yɛrɛ kɔni senfɛ i n'a fɔ a bɛ don u ka baara yɛrɛ kɔnɔna la cogo min ka jamana kɔnɔdenw ka olu yɛrɛ kɔni lakana o de senfɛ yɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Uganda Jale ni ale yɛrɛ ni Bangi o kɔrɔnya fanfɛla bɛ taa jɔ kilomɛtiri 800 bɔɲɔgɔn la u ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni ɲɛsinna yen ma yaasa ka se ka o yɔrɔ kofɔlen maaw lakana. Ethiopie jamana kɔnɔna la jɛkulu bɛ n'o sigilen don adamadenyaw hakɛw yɛrɛ latangali ma olu kɔni ye a yira araba k'a fɔ ko u bɛ a laɲini kɛ Ethiopie jamana kɔnɔdenw kɛrɛnkɛrɛnna maa minnu bɛ tigire yɛrɛ kɔnɔna la ni u bɛ taa jɔ fo maa 8,000 ani a kunkanfɛnna ni olu yɛrɛ kɔni kun minɛnen don ko u bɛ a laɲini o ma kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ka labila. Ni o jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin dugu kofɔlen min filɛ nin kɛlɛ bɛ yen nɔ a bɛ kalo 6 bɔɲɔgɔn bɔ wa ni maa ninnu minɛnen filɛ nin ye cogoya minnu na a dɔw minɛna ka sababu kɛ o siyaw cogoya ye wa u ma minɛ ni sira jɛlen yɛrɛ fɛnɛ ye musow b'o la cɛw b'o la fo ka taa se denmisɛnninw ma. O de kɔnɔna la fɛn min ye nin jɛkulu kofɔlen yɛrɛ ni min ni olu sigilen don adamadenya hakɛw latangani ma ni o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye Daniel Bekele ale y'a yira communiqué dɔ senfɛ ko u bɛ laɲini kɛ ni ma kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka labila teliya la. Espagne jamana ye a daminɛ ka gaziw kɔni doni ka taa n'a ye Maroc jamana yɛrɛ kɔnɔna la gazi minnu kɔni bɛ yen nɔ ni o tɛmɛna sira min fɛ a bɛ fɔ o de ma ko gazoduc Maghreb Europe GME ka yirali kɛ k'a fɔ ko o tɛ Algérie jamana o ka gazi ye ka sababu kɛ fɛn min ye GME ye Algérie jamana kɔni tɛ ka gazi di olu ma tuguni hali n'a sɔrɔla u tun bɛ ka gaziw yɛrɛ kɔni d'u ma nka kabini octobre kalo san 2021 tɛmɛnen ninnu na u ye o waleya ninnu yɛrɛ kɔni jɔ ka sababu kɛ gɛlɛya dɔw ye u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la. Espagne jamana ye kunnafoniyaw di février kalo tɛmɛnen ninnu na k'a yira k'a fɔ u bɛna gaziw yɛrɛ donni daminɛ ka taa n'a ye Maroc jamana yɛrɛ kɔnɔna la min bi tɛmɛ GME ale yɛrɛ kɔni ka sira fɛ ka sababu kɛ fɛn min ye Algérie jamana ye olu yɛrɛ fɛnɛ ye a yira k'a fɔ olu ka gazi yɛrɛ kɔni tɛna tɛmɛ ni GME yɛrɛ kɔni sira ye tuguni. Algérie jamana olu yɛrɛ kɔni kun ye bagabagali dɔw kɛ minnu kɛra avril kalo tɛmɛnen ninnu na k'a yira k'a fɔ u bɛna gazi dili Espagne jamana ma k'o jɔ ni Madrid kɔni tɛmɛna ni olu ka gaziw ye ka taa nin dugu kofɔlen ninnu na. Indi jamana kunnafoniw na fɛn min ye u ka jamana yɛrɛ kunnafonidila dɔw ye maa fila bɔɲɔgɔn olu yɛrɛ kɔni minɛna ka sabu kɛ kuma dɔw yɛrɛ kɔni ni ni maa kofɔlen ninnu jateminɛ i b'a ye k'a fɔ u ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni barika ka bɔ kiriko nasiraw hali ni tiɲɛ nasiraw fɛ kosɛbɛ. Sɛbɛnfura ninnu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye ka i ka kunnafoniyaw di i yɛrɛ sago la walima k'i ka kumaw yɛrɛ kɔni fɔ ni hakilina ani sagonakow ye ko o kɔni ka gɛlɛn ni jamana in yɛrɛ kɔnɔna la kosɛbɛ wa ko a tɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka gɛlɛya diɲɛnatigɛ don o don ka taa fɛ. Ni maa kofɔlen fila ninnu ni o dɔ bɛ tali kɛ Testa Setalvad ni ale yɛrɛ fɛnɛ ye musolaka lakodɔnnen kosɛbɛ Inde jamana kɔnɔna la ale ni Mohamed Zubair ni ale yɛrɛ fɛnɛ ye kunnafonidila ye. Ni maa kofɔlen fila ninnu kɔni jɛna ka kunnafonidi yɔrɔ mun dayɛlɛ ni a bɛ fɔ ma ko Alt News o sigikun ye yaasa ka se ka kunnafoniyaw ka o sɛnsɛn ka u jɛlenw yɛrɛ kɔni di mɔgɔw ma ani ka kunnafoniya kolonw ka o kɛlɛ u ka nin yɔrɔ kofɔlen kɔni dayɛlɛ na san 2017 tɛmɛnen ninnu na nka u yɛrɛ kɔni minɛnen filɛ nin ye fintigilakaw fɛ ka sababu kɛ u ka kunnafonidiw ye u yɛrɛ sagoyaw la n'a bɛ fɔ ma ko liberté d'expression.
ni ne kɛra aw garisɛgɛ bi kunnafoniw kɛnɛ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan teliya taa sugantili la ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye a bɛ se ka an ka kunnafoniya kelen ninnu sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ Facebook walima YouTube ni Ala ma basi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan wagati wɛrɛ ka se ka kunnafoniya wɛrɛw di aw ma inshallah